Ne bala la mebrao abadonga fo que l'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. Kadaka, orela abadonga fo ko kunu. Anya meka fo ko anga surasu le plat bake ber marala. Yefamu. Donc plein kelen ber marala et janfantiu oni bambarachu wa essayer kuba anga surasu attaquer janfa konala. An fa jamana konala. Masami alaye Mali surasu borani kona wulu bay ber mara konala. Ame kumala ermina ne balala mebagao. Ame seka fo avec confiance comme Malika drapeau a wuleme ki jo ber konala bi ame kumala ermina. Oui, drapeau malien est vraiment soulevé en haut avec les têtes en haut. Anga drapeau flene ber konala ala ni tche malien de ni tche ala ni tche Mali surasu ni tche. Masami alaye abiki kono kame kela tumamina ko malien bebe jeka fo ko Mali surasu kuka ke fakelen bakelenye Mali donga ke fakelen bakelenye ya bigi kono ko Mali ndeme be ala deli anga seka jugu datukuna chukono mais be mu kalama ibina ka foko o bela do be ka anga fangam do be ka anga jamana lajigi duguma alors que ambe guerre là ambe kumala ermina donc ambe kumala ermina ayira la ka fo ber Tombouctou le drapeau malien flotte sur la ville après plusieurs années d'absence ça dit faka donga fodi ko après plus de 10 ans on a jamana nyamro on a jamana surasu on a jamana dongire vraiment dakuma on yesu ko ta onye masami alaye an ko se ka foko ber kunta antai tukuni ame kumala ermina après des années alhamdulillah rabbil alamin ber kera Mali taibi ame kumala ermina l'armée s'impose face à l'ennemi et patrouille pour assurer la sécurité de la population donc ame kumala ermina anga jamana nyamro ubeka patrouille anga Mali famau ubeka patrouille pour que la sécurité assurée ber marala me kuma la ermina donc amba fuko alhamdulillah rabbil alamina vraiment ni ala tanto badi ni ala tanto bleu badi amba kuma la ermina donc Mali armée malienne monte en puissance ni nana ber yoro inaje ibina jete mena ka foko kuna sini oni kunu plan min kera ber konala anga nganda do la doni Mali armée monte en puissance en tasma qui se blindé au format take all the base of a ministry amekumala ermina ministry ga base militaire munu kumbe ber marala anga fama yo o beta 600 o beba nga fama ko disposition na amekumala ermina donc amafuko alhamdulillah rabbil alamina bear attack taking all the base of a ministry bear attack against our farmer we killed 24 terrorists out of a 50 donc ambora mun kalama dirpa yɛrɛ bɔra ka communication kɛ mina damaga o communication na k'o da aw ma mais kunun tagabolo la i bɛna ye k'a fɔ ko mɔgɔ 50 terroriste banbagati 50 o de y'a essayer ka b'an ka famaw attaquer ka baru la mais masa min ala ye an ka famaw tellement qu'ils sont armés jusqu'à en haut de gamme i y'a faamuya c'est à dire blindé de b'u bolo mais n ka cɛ ni banbagati ninnu an ka famaw y'u datuguna kariw kɔnɔ awɔ k'u datuguna gɔlɔw kɔnɔ kɔni u datuguna gɔlɔninw kɔnɔ u y'u sen sɛnɛngo 7 ni k'u datuguna gɔlɔw kɔnɔ masami alaye mɔgɔ 20 ani 4 surasiw y'o de ni minɛ o yɔrɔ bɛɛ la sur le champ tic tac a tɔ u tila ka na ni u ka défense aérienne ye n'o y'an ka hélicoptère n'an ka héliziw o n'an ka avion ye ka tila k'a tɔ bɛɛ datuguna tu kɔnɔ i ye faamu an bɛ kuma la heure min na Sema is in a big trouble as we speaking donc Sema mɔgɔw an bɛ kuma la heure min na u bɛ problème ba de la an bɛ kuma la heure min na da t'u ye sunɔgɔ t'u ye masami ala ye Sema mɔgɔ dɔw yɛrɛ lettre ci Faransi ma an y'o fana lettre sɔrɔ ka lettre ci occidentaux ma an y'o fana lettre sɔrɔ ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko tubabuw de y'anw ka jamana jugu ye mais ni ala sɔnna ma an ka jamana bɛ k'an ta ye ni ala ma foyi k'an na inshallah an ka jamana bɛ k'an ta ye a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Mali bɛ k'i sago ye Mali tɛ k'i sago ye fo ka diɲɛ wuli Mali bɛ kɛ maliyɛn denw sago de ye inshallah donc an bɛ kuma la heure min na an ye DIRPA mɔgɔw fana ka communication sɔrɔ donc n bɛna n da don o la an bɛ kuma la heure min na communiqué numéro 016 de l'état-major général des armées, DIRPA. L'état-major général des armées, n'y a aucune communication. Et communication numéro 10 à Niworo. L'état-major général des armées informe l'opinion que dans le cadre du processus de rétrocession des emprises de l'aménagement et à l'instar de celle de Ogasagou, dans la région de Badjangara, les forces armées maliennes ont pris possession du camp de Ber. Donc, on y est, DIRPA Moro, Kumakani. Mais ça, on m'a dit à la Kalila.
vraiment Diripa bora k'a fɔ k'u b'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a yira opinion internationale bɛɛ de la ko bi dimanche don le 13 août a ma kɛ kunu a ma kɛ kunasini ko bi an b'a fɔ k'a sara ala la k'a sara diɲɛ bɛɛ la k'a sara communauté internationale la ko bi ye bi ye sini a lakali ye ko bi Mali drapeau a bɛ ka flotter dir sanfɛ o mun tun ye terroriste ka arjana ye awɔ o mun tun ye terroriste ka arjana ye a kɛra u ka jahanama ye bi a ko ma nɔgɔn dɛ o nin yɔrɔ in de tun ye terroriste ka arjana ye u bolo k'u bɛ sa nin wo in na u bolo k'u bɛ sa nin dingɛ wo ninnu kɔnɔna la masa min ala ye bi nin yɔrɔ in kɛra Mali ta ye o kɛra bi 13 an bɔra k'a annoncer bi le 13 en environ de 8h30 ce matin sɔgɔmada joona 8h i y'a faamu mɔgɔw tilalen fajiri seli la 2 heures après de nombreux incidents ayant émaillé le mouvement de nos unités comme suite donc ko nin kɛra kɔfɛ mouvement baden de kɛra yani nin ka se ka sabati vraiment tubabukan ye kan haramuyalen ye quoi bɛn ala na kira cɛ ala ka mali b'o tubabukan fɔ la quoi et puis n'aw bɛ ka lettre ninnu sɛbɛn pour que aw tɛ tubabukan aw tɛ mots bila kɔnɔ mot minnu ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka taa nin tubabukan belebeleba ninnu en éminent en émeillé vraiment a ye bɔ tubabukan fɔ la quoi c'est vrai la Diripa mɔgɔw a ka nin ma diya ne ye han a bɛ taa kuma belebelebaw don fɛnw kɔnɔ on doit communiquer à la population il faut a ye bɔ tubabukan fɔ in na tubabukan gɛlɛmanba ninnu ni mots compliquélenba ninnu non on s'emballe de tubabukan. Vraiment, c'est pas du tout la peine, hein. Même pas que trop de main. Je vais essayer de faire de mon mieux, hein. Émaler le mouvement de nos unités comme suite. Donc, après, ou quel un mouvement bauké, anga quelqu'un ou quel quel bauké, kako bauké, donc vous nous regardez là, au sera ni bien folie là. Il faut dire seulement après les efforts de nos armées, hein. Toi, quand bafo la farafin, guerre, n'est-ce pas la farafin, boire kalama quoi. Il faut rendre les mots très faciles pour que les Africains ne c'est pas la peine, vraiment. C'est des efforts, vraiment, on a trop de travail à faire. Barabe farafin dem lo ka ke toro kama nga jonya inkreme ka on toro toro ma an kungulo la ala di bado ka fo jonya inkreme ka ibe letri jamana kan a waso kuma mina abita to kan ko limba ta do kono ina ko fa kan to kan vraiment abe na se Diripa chema akoko ne me aka ni to kan fo ban ne tala de mo me kan letri seben il faut vraiment vous adapter dorénavant il faut choisir les mots entre toi entre farafin donc je continue vendredi le 11 août 2023 une tentative d'incursion dans les dispositifs et dans des tirs et des tirs dans les dispositifs et des tirs de harcèlement contre le convoi Fama avec un bilan de 1 mort et 4 blessés. Côté ami, les assaillants ont abandonné sur le terrain 4 corps, plusieurs motos et matériel et militaire. Donc Diripa Boraka Iraka fo ko yanu luka kain soro ko kele ba chamankera o kele konna la le 11 kele do wuli le 11 kele wulile Mali anga surasi kele sara mo nani blessera o kele wule mo nani faka bamatu ka kenela en même temps ko moto nuka kere kamina chama mine o kera vendredi samedi le 12 août 2023 le bilan des affrontements a évalué avec côté ami 6 morts et 4 blessés donc ko kunu fene yana nga ber kamine masami alaye yano ka kantaye ka ministre ka femine turu suru bora kan attaquer parce que nya fo to ko ko arjene de ku ber maray masami alaye u yanga surasi woro faga anga surasi woro de fara ye fo surasi nani o blessera donc on va ko inna lillahi wa inna ilayhi rajaun inna lillahi wa inna ilayhi rajain donc amba foko ala ku saraka arjena far dusui anga surasi woro o de fatura kunu yanu ka seka bamagatu kele ka seka anga e bermine ka kantaye e moro Mali famo be barala e moro anga famo be barala on be kulu bala bololo sans fait on be manamna kan fola bololo sans fait on be nyona futa la bololo sans fait mo de oni mo chew oni mo modé ulu be ka fakata on kama wala sanga seka ngani resolo jamana konnala vraiment ala kana mo sike fistri wale Mali sura suma ambola ermina mo woro salé mo nani blessé les gats dans l'air dépendante ont abandonné 24 corps donc ambola ermina et d'après le Diripa moi on est nani moi on est nani Diripa o de faga Diripa o faga et kakila ka AK 18 AK et 47 et on est 12 motos ta anifla yo phénomène. Le même convoi a été jalonné par 3
et 3 pick-up équipés d'armes lourdes qui ont ensuite pris à partie nos troupes d'aviation FAMA à riposter et à neutraliser les 3 véhicules et leurs occupants. Donc au Kelen 600, Masami alaye akokera baraide. Aïe non, ala ko tien, madame tu sera bama. Akokera baraide. Na tien ni tien blindé ne ka fo ni te flumier de. Ou Kelen ani ke mali surasu wulu kama. Ah kera baraide. Mo ani nani ko mine ko datuna tu kono ko fa. O fagale ou kla ku eke badim nous la ta ani shaking ko minu la ka kla ka ko fewre mine no fo ko 47 ko fena mine ka moto tan fla ko fena mine o Kelen 600 ou kla ka mo saba wore ou lo ese kubu attaquer mali fama wi avion wulu kama o avion wulu kama o mo saba munu moblu konnala yo mo saba faka ka kla ka mobli bombarder. L'armée malienne monte en puissance. Donc ni kobora kulenge la quoi, ni kobora kulenge la ne bala la bagaw. Donc il y a fossi sanko dorénavant sari famo ko attaque sari folo on be kereke to mina kan joka tanduma kala jamu mina ke non yo baneni sank sari yo mo ka mfana ni to lata en 50 tukun ka fo kameni kereke tukuni avec des stratégies il y a mali bina offensive de monter 600. L'armée malienne va rentrer dans l'offensive maintenant. Parce que c'est tout ce qu'on doit faire maintenant. Parce que kera nouma plus amanjo kama fo be romina ametu romina tamina abna ube seku préparer. Parce que vous avez dit que vous avez tout droit qu'on a là. Vous avez tout droit de qu'on a. Avec qu'on a couvert qu'on a fait qu'on a. Vous avez tout droit de qu'on a. Vous avez tout droit de qu'on a. Or là il touille. Ani si que drum pas il touille. Vous avez dit que c'est. Il y a des gens qui n'ont pas été ici que trop si là. Donc c'est très très important. On a très offensif là. On a bon nous nana nous ta na ouye na ngole la on me bol là. On me donne tout imbere qu'on a. Dugu na fra ko terrorisme bay. Il veut tra pour ce qu'on a avec tout le qu'on a tout no fait. Vous avez tout le qu'on a vibu. Vous avez vidu qu'on a vidu c'est ngado. Il va au teko ou tout dako mo no lo nidu. Donc au Kelen 600 et mo saba munu kume mobli kono fama wiye de na hélicoptère ça fait ko vum ko boum ka bom tu la kulu befra. Donc au kera samedi donc OK ce dimanche no ebi ce dimanche 13 août 2023 des tirs sporadiques ont suivi à l'approche de l'emprise avec la découverte et la destruction de 4 engins explosifs improvisés et 2 motos piégées pendant la progression vers Ber. Donc en même temps, Berma sera nous à Berma dit Mali sera sous Mali sera sous et ka Bermene. Donc moi nous mettons que nafigia et kafoko anga sera sous ko femme ba ambolo ko alsa anteka sekani ki anteka sekani ke quelle stratégie di ngati Amérique bom nucléaire be Amérique bolo ngati ngo Ukraine de tourna me ka twa kono bom nucléaire be Amérique bolo ngu pan u bola ka bo Afghanistan ma ka usigle nyana. Donc quelle feredi yefam donc quelle feredi parce que droit de l'homme be quelle là il sait ka wuli do kita mo fa to la c'est ka kiten to la parce que ne be do ye bolo ka obetu nga armée saboter vraiment ala ka ubes saraka jahannamai. Mogo ka bare kan armée la jigin duguma ala ki saraki jahanama ya ben ala che fona soro nanga armée te e fani batte faka mali konna la fona so nanga armée te mogo be kan armée la jiginu dai ni an armée te aw fe be daba diala ta kan jamana dala kan jamana la jigi sama soro aw be sara mogo simanga anga fama doya mogo si ye famia vraiment fama doya abe digina la toro amola elimina bid masido ou trani kele bayne feneke tuguni ka kele were ke tuguni bid masido ina yefomu ka mo 4 engines explosifs ka bom nani ne kumei ou sera ko o fene bali ka moto flamine yefomu ka kala ka sokota ver mara ka chotu wara de sigi ber ko na ka tuka drapeau korota. L'état-major général des armées présente ses condoléances les plus attristes à nos vaillants soldats tombés et souhaite prompt rétablissement aux blessés. Donc nous avons Mali beba fo ko anga surasi munu sara ko alaka hinula ku dawro smaya ou sara jamana de yara biala ala ku saraka ardine far dusui. Mais à cause de eux aujourd'hui, am se kan siga foko alhamdulillah rabbil alamina et berkera Mali tabi Mali drapeau beka flotter ber sans fait. Ni doka bamasa dokina natija ni doma bugu doti ku fieku ni amman se yanga kuma mugu baye kanga jamana supporter ka miranga jamana fitir kan ni amman ndado fitir la jamana di bambulu. Vraiment jamana di bambulu. Donc amba fola ko alhamdulillah rabbil alamina bi amba fo bi dimashi Mali aka drapeau krota ber konala. Donc, je me profite quand anga sura souffle.
mena analyse do do amani ko in konnala parce que ni ko in kera kata banani ni akera benyana ro OK 600 anga kuma analyse ka ne bolo mali be ka taka mina 600 c'est très important et je dis bien c'est très important jamana be to mina 600 anga essayer mun kera dongono ka dugula urunna ça doit nous faire des leçons ayaye urunina dongono ka dugula no e bajangara maraye c'est-à-dire il y a deux cas à bajangara ne ndado analyse urunna il y a deux cas en bajangara ko fla de bajangara que cela soit très clair modo be bajangara ulu be ka kashi parce que c'est vrai là ou be ka dangene be ka kula o mo be bajangara cheto ko Muhammadu o mo munu be bajangara ame ala deli ya rabbi ala kana kasara min kera urunna ala kana nyoko ke bajangara parce que tiere la dongono segena mais mo flana jumene be dongono ka dugula o bandiou de ne ni kuma fo ya be sangle ni klabo ne a fo yana ngolete donke ni musique mandinye wante mfari shena tengenye mo shite dumuni ngani nuyi dumuna na dumuni ngadam na nuyi ne be ndabo malikula donc ni mo te dumuni ngani nuyi il faut qu'on soit très clair bandiou be dongono ka dugula en même temps mo nyana mo be dongono ka dugula mo munu be bandiala ulu anga fusiro la ulu jonye ulu be fere ulu ka kokulu ka mena ko kam ulu toyi ko mali surasu ko ulu toyi ulu ere be dongono dugu garder ko parce que le dongono dewni atakete ntokola ni surasiya kadiye ali ambalma flamunu fene be munu be do terroriste ala tan donc ni surasiya kadawi abina de ole ka fo ka ba di chayma chayn to ri ako chayn to kelen to ko Yusuf Koloba kelen den to flake do to ntale to do naba to do a to semene comment il s'appelle là et mu me to ka tugu wa no fetan a flabe kelen ne bulu Souleymane Sandimba a bekele yefom a bekele ay chere on to fo yenane e mu me tse politique la tan fa to ka tugu wa no fetan et a to borango no a ko ne ou be ko ne Yusuf Koloba ko ne ne be to ka Yusuf Koloba ka vidéo giant mabe et chayn to e ko che do en flake au fene ko kodne mais à la fin du journée a flabe kele Souleymane Sandimba ni surasi akadi Yusuf Koloba aka ke surasi uka ke surasi yefon aka ke surasi oni boli ni surasi akadi boliye aka ke surasi ne bolo o de tien mais nga che kamalen koro flaki jo anga jamana konala doko kale chef de état major boli ko flow ya le balmawi donc kana antoro manam na kan fola vraiment il faut nga bon koina nous sommes un état sérieux ou baramina alhamdulillah ou flobe ka barakay mais à la fin du journée antena to takadi mo sima jamana contre konala o teke die fanchi ni o ke jamana konala fo ma ko les milices ni o ke do ko mi Wagner créer Mali konala au nom de Wagner o Wagner ya système ni on peut pas faire ça donc Sékou Boli be baramina akokodne mais Sékou Boli ki joko ale ka sura de fla le ko fa sura cité Sékou Boli bolo état major malien ni ben que cela soit très clair et dama asa amasago et ambalma kembe a to borangono chokoroba Yusuf Koloba ki jokale ko djuma kale chef état major non jamana be to mina ni kele de karis Yusuf Koloba aka fara Mali surasu kan ou be tenin do ala ou be doso fini bo akana abe Mali servi avec wa atetra ere dongono ka dugura la dugumie Mali surasu dia abe déployer ka taini c'est comme ça s'est fait ni Sékou Boli ni flaw ni keleke cho babulo akana wageta la formation keleminke Sékou Boli fene bo formation kelenke abe doki bo akana abe soki jo abi ke ngai ou be marfani fon takadama afana beta servelike il faut que ango de fon nyana c'est-à-dire à la fin du journée ka toka boka jamana ta ngolo ta il faut nga bon kono la on doit sortir dans ça donc o follow o premier élément flana élément e mune Mali surasu Assimi Goïta atoro Sadio Kamara il faut que aka fula demsen nous akuta akudo sur la il faut prendre les jeunes peuls là au munu rebe dugu konala akuta kuke sur parce que ulu de be terroriste nous yordon mo si tout yordon et Sadio tout yordon Assimi tout yordon drone tout yordon parce que sur terroriste nous do le meilleur mina o be tout do dinga kono bo demsen mu be dugu konala ulu de be dugu in konala u ba donga fo kuzaw ne du unu tara ekol kelna unu korobana ñogo fe u be dugu do ne u be dugu yoro do donc olu ka u ka tatugu Sékou Boli ko u be ka tatugu dama amasago ko u ka bo bela u ka tugu etako donc Yusuf Koloba kelekela de do akokodne donc ni kele kadaye aka bo do so finina u ka taka ke surasi u ka déployer ka taka ber dugu aja ka taka mais atatra sigi do dugu la de ko parce que qui be bo coller au côté que surasi coller c'est pas comme ça se passe hein. L'état déploie quiconque il veut lui il veut c'est comme ça marche
Youssoufou Boli et Sekou Boli faisaient la même chose. Donc, Sekou Boli Gabo, Wagé ko démarci là. Wagé était en Djamana et Wagé ne représente pas, comment dirais-je, le Durpa du Mali. Wagé c'était ministre de l'État. Wagé n'est pas l'armée du Mali. Donc, Wagé était en armée, Wagé était, son excellence Wagé, il fait partie de l'armée du Mali. Wagé fait partie de l'armée du Mali. Donc, nous avons analysé une couine. Quand Demsanou ta, ku ubla barala. Quand Demsanou ta ku ke surasui. Quand Fla Demsanou ta ku ke surasui. Quand Maninga Demsanou ta ku ke surasui. Quand Dula Demsanou ta ku ke surasui. Quand Senafo Demsanou ta ku ke surasui. Spécialement, c'est très très important qu'on commence à embaucher les gens intentionnellement. Solution follow. Solution flana est mouni. Et Sekou Boli na kamro. Et Youssoufou Koulouba na kamro. C'est pas comme ça on dirige un État sérieux. Que cela soit très clair. Moi, je n'ai rien contre ces deux gens. Mais la vérité est la vérité. En ce cas, Tony n'a tout tourné tant que l'on dit. Parce qu'à la fin de la journée, nous contendrons avec tout le respect. Donc, nous, avec tout le respect. Il va analyser que et à Kerata, il m'a dit dongono teka fara, dongono jenne meka kene, est-ce que n'inga ke, et ne etra kata gabakulu flanga pour souma, kati kanga surasuka, n'a tche moune bekila, anye français à même alpha. On ne peut pas faire ça à nos soldats, à nos policiers. Moto ke korla, Amérique Sharia la ya, a foro ni policier nana, kabe comme ni président de Niga Dugono, ou de Amérique Fangay. Quand un porte d'uniforme américain vient dans ta porte, devant ta porte, avec comme l'Amérique constitution là, on est fort. Ni connaît l'Amérique politique, tenez même comme n'a n'a de gadala qui gada Congo. Avec comme le président de la République n'a de gadala, on est Amérique Sharia. Donc malgré nos différences et nos divergences, moi c'est que gaba kurungeka, il y a jamana tintiki bon, il se couque. Donc nous au cadre au belawanema, donc moi nous fera, moi que les sara la mafoko, ala ka hina la ka darosuma, ala ka kisa nyorema. Mais il est très très important que l'État fait ce genre des anomalies terresтрement. Parce que on jamana est mouroba jamana de quoi. Ante kulangay, ante demseni. Donc ni ne analyser au rôle. Et c'est très très important. Ambola erimina, nklobe ngunu ngorela et yelemani. Nkloba la ko yelemani ka obe faka boshini. Parce que d'abord, il y a Malika ou l'Unuka sous-préfet et le jeune là, j'ai oublié son nom. Il y a Uluni, il y a Malika ou Beka Baradi Ferke. Vraiment, Maraka ou Enes Namouye. Mais vraiment, Maraka ou Aïsabali. Aïsabali, Aïben, Aïdou, Daklin fait, Akobo Daklin fait. Aïdou Faklin Baklin. Yefomia. Vraiment, Aïdou Ben, Aïdou Beninte, Tchère Kadalai. À la coutier. Aïdou Beninte Bi, Aïdou Beninte Chini. Mais Aïdou Ben Mounila. Toi, vous Beka Ben Afrique Kele. Aïdou Ben Yelemali Ben Bouya Fleni. Aïdou Selonga Ben. Eh ben, donc il y a des gens qui font des coups de bochini. Parce que ko uka tchembe uka sura sekembe nta parce que ko ale fena ko jama ba ko mo be faka ira ko jama bereta ko donc kulu fena bochini. Donc c'est très très important ala deli mu nyona kra ato bajangara o nyona kana kayele mani. Donc c'est très très important anga ndadu yele mali ko ina même maraka demsonu ne sinangu yawi aye be ay do dakle fe ay bo dakle fe juga bay ni fadi yayi na fa fuitala ni na fa me juga ni fadi ala sama so mali jora parce que ne mana yema likaw nyinga ne ba fongo bo ngaka objectif ye mune mo tseka objectif foni yana abe ko mu te feka chaine commande ye mu me place là adu me chaine de abe beni jagua il faut que chaine fena ka yema likaw bunya c'est ça ay sabali ako bonyo na abo yira fara ni fadi ya bani ni fadi njala ya bani ni nyangu ya bani ni asidi ya bani na nyona au nyete Amérique là vous ne voyez pas comment l'Amérique est construite au nyete France et to ube kana foku Afrique minana oteka kaunyana. Donc c'est très très important angana fondamental là yele Mali est sous-préfet wa munenta todon masami alaye akaji yaka yele Mali be fara nyoka aka sabali parti prima. Donc en global ko yele Mali ka ofena ko kube boshini parce que nama yele Mali ko mina ni jatemine we mu nyona ke bajangara wa nyona ke yele Mali yefam ko madikama wala madikama jawara maninga ko madikama jawara marakadidu madikama jawara OK madikama jawara atoko ko madikama jawara OK madikama monsieur madikama jawara donc yele Mali ko kube boshini ko ka fo monsieur jawara nyana ko jamatako
ko jama min be nyamali mo don aka opposition ko ta ko boné opposition mo yininga non mais ngo abe fa ka bo munela ngo quel est votre point ko no ko fa ka boka yira ko jama ka tawlu bulu ka teme mari kamaka non bon ngone bora ka yira ko jama be bulu ka teme mari kamaka o kuye muye o be munafanya yi ko non non o lu passer mari kamaka yira ka foko jama bale bulu c'est ni ne mana ni ko jate mina aklimala benete marakaw ni ñonche marakaw benente. Il y a des malentendus entre les maraka. Aoudou Aboula, Mali Djigia Aoudi. Marakaw ye Djokolaw de, Marakaw ye Mogonyanamaw de, Marakaw ye Tungarankew de, Marakaw de Beka Mali Djo, Marakaw ye Mali économie badi. Donc, na fora kote maoutma, on me chiako kele la. Na ma foko Marakaw de, ama foko flaw. Na mbora flaw la mako dongono. Ake ala na krak maka fodoro Maliens. Il faut qu'on soit des Maliens. C'est ça qui est le plus important ici. Donc vraiment, on a besoin de leadership. Et président a aklito yele Mali koina, yele Mali tchei maninga maraka M. Jawara, ika djidja ika moko faranyo kan, ika moko séparé. Parce que moko dobe kulu li no fait. Yeba Mali tora o farin sagwari la. Bebe na ki pam iba ko tumani. Yeba mun kalama bebe taka boka bi. Donc à mon niveau là, yé famia. Donc c'est très important. Donc Mali on mena munke comme maramena toblike. Donc, me bo katanga kenema ka soto continuer. Donc, ame soto continuer. Ola, madame se ka tobli ke trop mina quoi. Parce que ma femme me fait ka sonya na ka dauma. Me madame Dante avec de rasiki. Donc, mina ka spécial dama. Ola nere betansi nga jimgono kanga entraînement kanga soto ke ou metansi du konna la ka soto ke. Mais vraiment sonya mama be mulo ka dauma makla. Donc, à tout à l'heure. Quand Sony, donc monsieur continue ça dans peu de temps.